GCM, groupe de communication Mamelon. Groupe de communication Mamelon ye kumaso caman faralen ɲɔgɔn kan mun tigi n'a ɲɛmaaba ye PDG ye Bekayi Kone ka kunnafoni ɲuman nafama lase jamanadenw ma kunnafonidiba jolenw fɛ ka mankutu kɛ aw ye mankutu kɛcogo ɲuman cɛɲi mankutukɛla ɲuman jolenw fɛ minnu b'a ɲɛdɔn wa n'u ka mankutu bɛ aw nimisi wasa annoncew spots ni publicitéw jamana kan bɛɛ la. Jɛmukan kɛcogoya kuraw émission de débat ka jɛmukan sigi jamana kɔnɔna kow kan ka kumada di fasodenw ma u mana sɔrɔ jamana fan o fan émission musicale fɔlisen duman jɛmukan min kɔnɔna na ni aw bɛ kunnafoniw sɔrɔ jamana dɔnkilidalaw kan ani jamana wɛrɛ taw sɔn kuraw ni kɔrɔlenw aw tulokɔrɔla damuni ani aw ka nisɔndiya kama ka fara jɛmukanw kan minnu bɛ aw bilasira ani k'aw ladi taabolo yɛlɛmali ka taa sira ɲuman kan sigida ka ɲɛtaa kama. Groupe de communication Mamelon kumaso fɔlɔ bɛ Sikaso arajo Mamelon 99.0 MHz ka fara arajo Lanaya FM kan Sikaso 93.1 arajo Nour FM Sikaso 97.7 arajo Arc-en-Ciel Buguni 89.1 arajo Mamelon Kulikoro 88.0 arajo Mamelon Kebila 89.0 arajo Mamelon Barawele 101.5 arajo Tɔnjɔn La Voix du Mamelon Segu 102.5 ani arajo Tisa La Voix du Mamelon Bamako 99.7 Nin kumaso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛn Mali kɔnɔ togoya Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye ni ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye dan bɛ sigi dankun na ale tɛ sigi bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni banikɔnɔ cɛ fulakɛ faama Bakari Sangare namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi Dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Ture Manju bi tilegan in na an tɛna nin bila daga kirinda la an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka teriw ka di an ka jamana kɔnɔden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma faso maliba in kɔnɔ faso maliba in kɔ kan fɛn o fɛn ni e bɛ yen ko i dusikusi yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka faso maliba in ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di bɛɛ lajɛlen ma hakaja an ka donsow somaw domaw wayibaw jinɛtigiw ka taa se an ka kɔrɔlen lafasaba kɔrɔlen labatobaw y'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen dɛmɛtɔn fɛn fɛn ni olu bɛ yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ye ko ni ko k'u dansɔgɔ Aw ye aw ka jɛmukan min suganti n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ gɛngɛrɛlen fin simo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw tɛgɛla jelimaw e k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ tunni kɔrɔ dekun ka tuba kɔrɔ dekun ka fɛn dɔ faga kungo ka jigin ka na n'a ye so k'a dɔn k'a fɔ ka na bunadamadenw hakili la lafiya ni a ye ka bunadamadenw ni lahinɛ ni a ye ka tila ka i jɔ k'a dɔn k'a fɔ duguw lakanani fo ka taa se jamanaw ma k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn ni e ye jamana kɔnɔden ye k'a dɔn k'a fɔ lakanani hakilina fɔlɔ bɔra minnu na ni o ye donsow ye An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye ko aw ni ko aw dansɔgɔ Amadu Ture bi ye 22 septembre ye an ka jamana in ni o ye faso Maliba ye ale ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ san 1960 san ka na se ɲinan san ale ma o bɛ bɛn san 64 bɔɲɔgɔnko k'a dɔn k'a fɔ o ma ni an ko ale ma ko 22 septembre o k'a dɔn k'a fɔ o 22 septembre min ni a bɛ fêter ni a bɛ laɲɛnamaya faso in kɔnɔ faso in kɔ kan i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn ko o ye maliden ɲuman ye fɛn o fɛn ko o ye maliden ye hali ni i ma k'a dɔn k'a fɔ ɲagaɲagaw sira sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ɲagaɲagaw kɛ nka bɛɛ lajɛlen dusukun bɛ taa bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin i k'a dɔn k'a fɔ jamana in ka yɛrɛmahɔrɔnya ale la o gun kan i k'a dɔn k'a fɔ bi ye o don kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bɛ fama ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin don ninnu ka bɛn ni an ka jɛmukanw ye. ye, nka garijɛgɛ kow don. Nka ni a kɛra an ka fasoden ɲumanya ani an ka fasodenya yɛrɛ fana waleyaliw fana hukumu kɔnɔnaw la, a ka kan ka bi jɛmukan kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin faso Maliba in ale ma, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka ngolomasiri tabaw, olu minnu bɔra donsow la, olu minnu ni donsow ye ɲɔgɔn ca kɛ ɲɔgɔn ye. Amadu Ture, o kun kan jɛ ka baara ye damu ye bi tilegan in na. Amadu Ture, e bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se an ka dankɔrɔba in ale ma, Aba Jakite, musow ka Aba, Radio Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se an ka ngolomasiri taba fɛn fɛn ni olu bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya na ɔ an ka dankɔrɔba minnu bɛ an fɛ Buguni kɔnɔ yan, ka taa se faso Maliba yɛrɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen bi, ni olu kɛlen bɛ k'u cɛsiri ka k'a fɔ jamana in ɔ a la sabatiliko ɲuman na, jamana in a lakanako ɲuman na, minnu jɔlen don ka k'a fɔ jamana in ani juguw ni ɲɔgɔn cɛ, ka k'a fɔ son excellence karamɔgɔ Asimi Goyita, an bɛ se k'a fɔ donso don, ngolomasiri taba don, barisabula olu de bɔra donsoya la, barisabula donsow ye nin de fɔ, donsow de bɛnna nin kan, donsow yɛrɛ fana hakilinan dɔ fana ta yɔrɔ dɔ fana ye nin yɛrɛ fana ye, i k'a fɔ ni ka hakili to i k'a fɔ jamana in ale la. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na, ka yira u la k'a fɔ ko Ala ka san caman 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 Ala k'o yira u ni an na, i k'a fɔ Ala ka kisiw kɛ, Ala ka kanaw kɛ, Ala ka haminankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, Ala ka an fanga se, Ala ka an fanga se. Amadu Ture, nin ko in a man nɔgɔ kosɛbɛ bi tilegan in na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a ta k'a di Baba gouverneur ale ma Bugunikaw fɛ yan. Yarɔ, défilé kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ u bolo, u b'a la ka défilé min yɛrɛ kɛ k'a fɔ faso fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, nka min kɛra nisɔndiya koba ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔnyanfan bolo in ale fɛ, dugu caman na bi, ɔ Amadu Ture, défiléw b'a la ka kɛ yen k'a jira k'a fɔ ko jamana y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta, ko bi ye o san yɛlɛma ye, san 64. O tɛ tile 64 ye, o tɛ heure 64 ye. Amadu Ture, an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di fasoden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, minnu yɛrɛ fana tora ka k'a fɔ jamana lakanani yɛrɛ fana bolo kan, ka a ɲini daba masa fɛ, k'a ɲini Ala subahana fɛ, k'a ɲini ka k'a fɔ an ka donsokɔrɔ siw fɛ, k'a ɲini an ka kɔrɔlen lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, k'a ɲini olu fɛ u ka hinɛ ka k'a fɔ nin furankɛni ni olu la. Amadu Ture, an tɛna bi ta in bila ka k'a fɔ daga girin kan. An bɛna bi duman kun fɔlɔ, an bɛna taa Kolokani Modibo ale yɔrɔ. A ye min fɔ i k'a fɔ an ka armée Mali ye, ɔ e yɛrɛ o duman ninnu caman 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 bɛ yan bi, duman gale kuraw bɛ yen k'a fɔ minnu yɛrɛ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka di k'a fɔ an ka armée Mali ale ma. Yɔrɔ Sidibe Madu Sangare, Ala ma hinɛna ale la, ka taa se Sirifima ale ma, jurufɔlaw caman bɛ an bolo yan ni ka k'a fɔ armée Mali jansa ni o ye bi tilegan in na. Aw ni ko aw dansɔgɔ, fasoden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, k'a fɔ nin ye nisɔndiyako ye olu bolo bi, nin ye ɲagariko ye olu bolo bi, ka da kan anw ka jamana b'a la ni k'a ka san yɛrɛmahɔrɔnya san 64 ni ka o nisɔndiyaw kɛ faso fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi. Kolokani Modibo ale ko cogo di? Yɔrɔ ka kalanden kɔnɔ dɔ don, an bɛ duman gale ta ni ale ye. A ye Mamadu a sɛgɛ tɛna kasi la Hey, Mawla duwa Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Wa se ka tɛ kasi na fo de Musa kɛra kɔrɔ duwa ye. A ye Mamadu a sɛgɛ tɛna kasi la Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Hey, Mawla duwa Armée Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara n karamɔgɔ la. Armée Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Banbala siri bɛ yɔrɔ dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Fila dugu kɔnɔfɔ samu dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Katikɔlɔ Segu b'a dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ajikɔrɔni Muhamadu dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mundulakaw la nkɔnifɔ bulon dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Tobakaw la nkɔnifɔ sedu dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara sɔrɔdasiw la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mali kɔnɔ sɔrɔdasiw la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara gendarmew la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mali kɔnɔ gendarmew. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara douaniers la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mali kɔnɔ douaniers. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara sufɛrɛw la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mali kɔnɔ sufɛrɛw. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara polisiw la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mali kɔnɔ polisiw. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Ne bɛ n sara dɔnnibaaw la. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Mali kɔnɔ mɔriden. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. A Mamudu Diko Jayi. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Usumana Serifu. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Asufu Adama. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Kɔnɔbabugu Ba Musa dun. Mali kɛra kɔrɔ duwa ye. Tɛnɛrɛkaw la Abudu dun. Mali kɛra duga ye. Wa sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, armée Mali kɛra kɔrɔ duga. Aye mawla duga ye. Sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, armée Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Heyi mawla duga ye. Armée Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Wa sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, Fode Musa kɛra kɔrɔ duga. Aye mawla duga ye. Sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, armée Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Heyi mawla duga ye. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara nkɔnifɔ baba la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara sijotigi la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Wa sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, armée Mali kɛra kɔrɔ duga. Aye mawla duga ye. Sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Heyi mawla duga ye. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Katikaw la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Kita Kali la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Kita Kali la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Kita kala Kalija nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Farabɔnna Musafa Jalo nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Gumi kɔlɔ Jarakɛ Sedu nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Sunkalo Siribe la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Yɔrɔ denkɛ Sunkalo Siribe nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Konatɛ Sedu la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Segu Maro Tɛmɛli nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Jigiya Dɔw la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Mali kɔnɔ laturu masa nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Sɔgɔɲɛkaw la Sɔgɔɲɛ Jabe nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Gumi kɔlɔ Jɔse Kaɲa nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Masantɔla Sanba Ja nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Segu kɔlɔ Dan Mɔzɔn nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ajakuruna Toyotɔ nu. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Ne bɛ n sara Samana Basi la. Mali kɛra kɔrɔ duga ye. Wa sɛgɛ tɛ se kasi dunun na, armée Mali kɛra kɔrɔ duga. Aye mawla duga ye. Amadu Ture, bamanankan ni a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Ka dɔn k'a fɔ nin jurufɔ kɔnɔ ye Yɔrɔ Sidibe ka kalanden kɔnɔ dɔ don. Dankɔrɔba in a sigira ka miiri ka hakiliw ta, a b'a la ka baara min kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i taabolo dɔn. Ka dɔn k'a fɔ jamana ko in na, taabolo dɔn ni jɔn de ko don, i kan ka min kɛ jamana ye, i ka o kɛ. Nin kɛra ale ye se de ye salonnasini ko jigiyabulon ka festival belebeleba senfɛ, ɔ Mali Instrument for Africa. I ka dɔn k'a fɔ olu ka sonorisation de tun bɛ kɛnɛ kan, u ni jigiyabulon ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la. Jigiyabulon y'a laɲini u fɛ ka nin funankɛ ni o ye Kolokani Modibo ye, a taara ka taa nin nɔrɔbila in kɛ. Ka dɔn k'a fɔ nɔrɔbila in kɛli la, ɔ a ye miirilen min kɛra anw ka faso Maliba la, Modibo Keyita ka Maliba, Alifa Umaru Konare ka Maliba, Musa Tarawele ka Maliba, Amadu Tumani Ture ka Maliba, Ibrahim Boubacar Keyita ka Maliba, Jɔnkunda Tarawele ka Maliba, ka taa se Amadu Aya ale ka Maliba ma, Asimi Goyita, ka dɔn k'a fɔ ale ka Maliba bi jamana kalifalen bɛ ale min na. I ka dɔn k'a fɔ u ye nin nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ. I ka dɔn k'a fɔ olu la ka bɛɛ lajɛlen hakili jigin, i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni i ka dɛmɛ kɛcogo don ka ɲɛsin faso Maliba in ale ma. O hukumu kɔnɔnaw la, an bɛ foli di maliden ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, fɛn o fɛn e kelen bɛ ka duloki bɔ ka bila, ka hakiliw da, ka dɔn k'a fɔ ka dusukun yɛrɛ fana ta, i ka dɔn k'a fɔ jamana in ale ye dɛmɛni na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An jɛkomaɲɔgɔn caman ngolomasiri tabaw don, donsow yɛrɛ fana don. I ka dɔn k'a fɔ u cɛsirilen don, i ka dɔn k'a fɔ jamana in ale lakanani na, jamana in lakanani na, faso in fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ se k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi, kow b'a la ka gɛlɛya, nka bamananw ko ten, ni ko gɛlɛyara waati min na, o ye ko yɛrɛ fana suma waati ye. Ɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ji suma kɛ nin fura ye. Nka fɛn jumɛn de bɛ nin, i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen? An bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati in na, o ye bɛn ni kelenya ani bolodi ɲɔgɔnma ani hakilinaw tali ni ka kɛ kelen ye. Ɔ Amadu Ture, o kun kan n'an ka ngolomasiri tabaw sɔrɔla ni ka olu fo, an b'an ka somaw fo, ka domaw fo, ka jinɛtigiw fo, ni ka wayinbaw fo, ka donsonkɔnifɔw yɛrɛ fana sɔrɔ ni ka u fo. Fuseni Sangare, bi tilegan in na an bɛ i sɔrɔ ni ka i fo ni waati in na Bamakɔkaw fɛ yan, ka bɔ Kɔnɔwari ka na an sɔrɔ faso Maliba in ale kɔnɔ. A bɛɛ lajɛlen bɛ Maliko in yɛrɛ fana de kofɔ. A barika, e bisimila. K'a dɔn k'a fɔ a ye jɛmukan in partager, barisabula hakilina ɲumanw bɛ sɔrɔ jɛmukan in ale kɔnɔ bi. Baro camanw yɛrɛ fana bɛna kɛ jamana in, k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔkow caman kan bi. Ɔ Amadu Ture, nin ye Muntugula Abulayi Tarawele yɔrɔ ka lagare bulon n bɔra k'o fɔ. Nin fana kɛra nin studio belebeleba in yɛrɛ fana senfɛ jigiyabulon ka festival tɛmɛnen dɔ la. Aw ni ko aw dansɔgɔ. E y'a dɔn k'a fɔ a ye dankɔrɔba ɲansan jurusen min ta ka di ngolomasiri tabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Tezawatɛni bi, i y'a dɔn k'a fɔ Amadu Ture, Mali ni Algérie frontière la yen. I k'a dɔn k'a fɔ funankɛnin minnu bɛ yen bi, i k'a dɔn k'a fɔ minnu sɔnna ka u cɛsiri ka ngolomasiri ɲini ka ta ka jamana drapeau ta ka da u disi kan k'a fɔ ko unhun, olu yɛrɛ fana bɛ sɔn ka saya ta ni balo ye. An ka nin jurusen in ta ni k'a di olu ma ye bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ ni taw ni ko. Dankɔrɔba ɲansan Ture Manju, a bɛ fɔ in ne ma de ko dankɔrɔba ɲansan. Nin ye donsokɔrɔw de dɔ fɔli ye. Nka donsokɔrɔba min minnu ye ntanan dɔnkow kɛ ka tɛmɛ ntanan dɔnkow kan ka kɛ donso ɲɛmɔgɔw ye, Seni Sangare, walima n filila kuma na, o donso cɛkɔrɔba minnu bɛ yen, kɔrɔ ye minnu sigi, ɔ ni tɔgɔma yɛrɛ man nɔgɔ u ma bilen ka kungow yala, nka hakilina ɲumanw de b'u la, u sigilen so ka donso denmisɛnw kalan ka taasira ɲumanw yɛrɛ fana yira u la, ka donsoya fura dumanw caman fɔ u ye. Nin ye olu de dɔnfɔli ye. Ɔ nka ne bɛ nin duman in ta bi ka munumunu ka taa Tezawatɛni ni Kidali, Gawo, Ɔnbori, ee ni ka taa Baɲangara wulaw kɔnɔnaw la yen bi, Jabali kungow la yen bi. Amadu Ture, an bɛ nin ta ka nin di k'a dɔn k'a fɔ ngolomasiri tabaw ma yen bi, ka nin di donsow ma. Amadu Toloba a n'a ka cɛdenw kɔni, marito bɛ yen. Jabatɛ baasi ko a y'a partager kosɛbɛ. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni hɛrɛma kɔnɔ. Bi tilegan in na, Bakari Sangare, namara faama, donsoya kanuba ani donsoya dɛmɛba, manden kɔrɔma lafasaba, ne bɛ yan bi k'aw fo, ne bɛ yan bi k'aw lanisɔndiya. Amadu Ture, a ɲininen don faso den kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i ka dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔla bin faga, i ka dɔn k'a fɔ fasoko la. N'a fɔra bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔla bin faga fasoko la, bɛɛ lajɛlen seko ni damayira ye fɛn min ye, i mana kɛ dɔnnikɛla ye sɔgɔmada fɛ, n'i wulila ni k'i ka don kibaruyaw bɔ, i mana kɛ filɛlikɛla ye, i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ fana kibaruya ta i k'a lajɛ, barisabula manden kɔrɔma ye o de fɔ. I mana kɛ donsokɛ ye, tɔgɔmacogo dɔ wula kɔnɔ, i ka hakiliw fana kɛ kelen ye. I ka dɔn k'a fɔ n'i ye siganama fana ye, a ma fɔ i ka dɔn k'a fɔ i k'a kɛ kɛwale jugu la. kow la, i k'a dɔn k'a fɔ i ka ɲɛɲininiw yɛrɛ fana kɛ a kow la, i k'a dɔn k'a fɔ dan yɛrɛ fana bɛ se ka kari, dan yɛrɛ fana bɛ se ka don a kow la cogo minnu na, i k'a dɔn k'a fɔ o de fana ɲininen don donsow fɛ, i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na jamana yɛrɛ fana fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an kana nin bɛɛ lajɛlen to ngolomasiri tabaw bolo, i k'a dɔn k'a fɔ barisabula maa i bɛ fɛn na, fɛn wɛrɛ yɛrɛ fana ɲɛ bɛ i la. Ngolomasiri tabaw sɛgɛnnen don, i k'a dɔn k'a fɔ, nka u cɛsirilen don jamana in yɛrɛ fana ko in na cogo min na, ni jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'a ta ni k'a kɛ i kunkɔrɔko ye, i k'a dɔn k'a fɔ se bɛ kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Foli bɛ di bɛɛ lajɛlen ma. An ka jurufɔ kɔnɔ dɔ bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ Sidi Kɔnɛ, a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ yen, nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Sidi Finman ye. O Sidi Finman, i k'a dɔn k'a fɔ a ye hakili ɲuman yɛrɛ fana ta ka jurusen kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'a da, i k'a dɔn k'a fɔ an ka ngolomasiri tabaw olu la, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka jamana maramasa min bɛ yen ni o ye Asimi Goyita Aso, i k'a dɔn k'a fɔ Katikaw fɛ yen, a ye kumakan damadɔ fɔ a ye. An ka diɲɛ ne ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ, i k'a dɔn k'a fɔ dusu don ngolomasiri tabaw la, nin bɛ dusu don donsow la, nin bɛ dusu don, i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ fana dɛmɛbaaw yɛrɛ fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Jamana kɔnɔdenw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, fɛn fɛn kɛlen bɛ ka nin ko ninnu ta ni k'u tɛ, i k'a dɔn k'a fɔ u kɛ kunkɔrɔko ye, a bɛ dusu don olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ. Sidi Finman ye min fɔ, an ka diɲɛ ne ka o lamɛn. Ko janto diyara Asimi Goyita ale la, ko janto diyara ngolomasiri tabaw olu la. An ka diɲɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ ani ko Jacques Boyara, a b'i bolo jumɛn ma? An bɛ foli di groupe Mɛnzɛn cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Jacques Boyara ale tɔgɔ la Suranko baro in a samana kosɛbɛ. Amadu Ture, Mali ka di kojugu. Bɛn ni kelenya ni sinjiya ani tigɛ di ɲɔgɔn ma ani hakili ɲumantigiya, o bɛ Mali in de la yan. N'i kɛra maliden ɲuman ye, Alahu subahana b'i sɔn hakili ɲuman yɛrɛ fana la. Ni funankɛnin ninnu cɛ faso Maliba kɔnɔ bi, nka dusukunw bɛ yan, hakiliw yɛrɛ fana bɛ yan. Jacques Boyari b'o la, Jawe Kulubali b'o la, Baba 45 b'o la, u ka ca, u ka ca. Bi tile kɛ in na, n bɛ n karamɔgɔkɛ fo, Basiri Moti Waramasa, Bamakɔkaw fɛ yen, ka Baba Sakire fo. Donsokɔni fɔ fɛn o fɛn, ne o bɛ ninnu ka nin jɛrɛ jɛkulu in kɔnɔ, an bɛ foli di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ale Boli Tarawele, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Tarawele Lagare, ale yɛrɛ fana bɛ yen jɛrɛ jɛkuluba in kɔnɔ. A y'aw jija, barisabula Mali ye nin de kofɔ. Nin ye Mali faso, i k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba in kumakan dɔ fana ye. K'i mana kɛ maliden, i mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ, ko bɛn ni kelenya ani ko to ɲɔgɔn ta la ani tulon ni ka yɛlɛ, k'o de ye jamana in jamu ye. E m'a ye, sinankunya de bɛ Mali la yan, o tɛ jamana in fan si fɛ. Makari ko bolila makari ko Adi Sidibe ka ca. Suguna yɛrɛ fana bɛ yen. Minnu b'a la ni k'an wele, u k'a to n'an tilara jɛmukan na, u ka weleli kɛ, barisabula an ka tɛgɛrɛ nin Jacques Boyara, téléphone kelen de b'i bolo, baara nin bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ o de kama, walasa u ka se ka nisɔndiya sɔrɔ. Nkɛ makari ko hinɛ de bɛ Mali la yan, makari bɛ Mali la yan. Amadu Ture, jatigiya min tun bɛ Mali la yan. Taabolo jugu ani hakilinankolon jugu, olu de b'a la ka jatigiya in tiɲɛ, nka jatigiya in tɛ tiɲɛ, barisabula Mali kalikan dɔ don, hinɛ ɲɔgɔn na, o de y'anw ka jamana in taabolo dɔ. Mali polisiw janjo diyara i la sa, Mali kɔnɔ gendarmew janjo diyara i la, Mali kɔnɔ sosiw janjo diyara i la, Mali kɔnɔ garidiw janjo diyara i la, ko sofɛriw ma janjo diyara i la, polisiw ma janjo diyara i la, douaniers ma janjo diyara i la. Ɲɛ kelen bɛ jadiso boli ka mara Makariko. Mikijugu bɛ armée fɛ janjo diyara a la. Jadiso boli ka mara Makariko. Sɛbɛn bɛ armée fɛ janjo diyara armée la. Ɲɛ kelen bɛ rebelle boli ka mara Makariko. Woloden kelen bɛ jogolo boli ka Beridenw bɛ armée fɛ janjo diyara i la sa. A jadiso boli ka mara Makariko. Cɛbara, a janjo diyara i la. Yɛrɛ wolo Armée fɛ janjo diyara i la kabako. Ɲɛ kelen jugulu boli ka mara Makariko. Armée ye armée fɛ janjo diyara a la. Den kelen bɛ jugulu boli la Makariko. Jabali kunna yɔrɔ dɔ janjo diyara armée la. Eli ko tɛmɛ ko kelen jugulu boli la Makariko. Kidali cɛbɛ dɔrɔn na janjo diyara armée la. Eli ko tɛmɛ ko kelen bɛ jugulu boli la Makariko. Ko na ko mɛ yɔrɔ dɔ janjo diyara armée la. Eli ko tɛmɛ ko kelen bɛ jugulu boli la Makariko. Amadu Ture, nin tun ye Sidi Finman ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na. K'a dɔn k'a fɔ an ka ngolomasiri taba minnu bɛ yen, armée cɛden minnu bɛ yen, minnu cɛsirilen don jamana ko in kan, k'a dɔn k'a fɔ ka olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya bi tilegan in na, ka donsow la nisɔndiya, ka somaw yɛrɛ fana la nisɔndiya, ka donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw ani donsoya yɛrɛ fana dɛmɛbaw, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya. Amadu Ture, n y'o de fɔ n ko donsow ani an ka ngolomasiri taba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen, u bi fa la, u bi ba la, barisabula i k'a dɔn k'a fɔ ngolomasiri taba ninnu bɔra donsoya de la. I k'a dɔn k'a fɔ o gun kan, an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'an ka somaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Madu Sangare, ale ye yanni a ka donnaban ka fana ka se a miirila an ka ngolomasiri tabaw olu la, kɛrɛnkɛrɛnya na transition fanga min bɛ an kunna bi, k'a dɔn k'a fɔ n'o ye karamɔgɔ Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw, son excellence 5 colonel, k'a dɔn k'a fɔ a fana a ye dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɔ u la, ala ni association Jigiyabulon maaw olu sababu, Mali instrument for Africa maaw olu ka studio belebeleba min bɛ Maɲanbugukaw fɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ a don Namara Fama yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Madu Sangare, a ye nin enregistrement duman ɲini ka o kɛ yen yanni a ka donnabanw cɛ. An ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ foli di association Jigiyabulon cɛdenw olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ko. Ne jɛ na kan ye a ka kɛji dɔ ɲɛna dɛ. Armée Mali na kan awanba kaji dɔ ɲɛna dɛ. Ajibulola jama o jama na kan saya bɛ kun awa malo bɛ so. Mali sɔrɔla ji na kan ye kɛlɛkɛdenw na kan faso jɔbaga na kan yatimɛlu jigi mɔgɔlu Mali na kan ye a ye na cɛdi na kan ye saya bɛ kun malo bɛ so. Olu teriya jiri bɛ Ko cɛ bɛ ko cɛ in na kan yan ka dɛ cɛji to ɲɛna dɛ. Jɛnbɛlinba saya bɛ kungo malo bɛ su. Mali sɔrɔ jiriw jinɛ na kan yan ka dɛ kasi to ɲɛna dɛ. Awa Asimu na kan. Awa kolonɛliw na kan di. Mali faamalu sɔrɔti na kan di. Min ye mugu da ŋunatigi na kan di. A ye na jinɛ lajɛ masaya bɛ kungo malo bɛ su. Sukolen ne jɛ in na kan ne terilen cɛji to ɲɛna dɛ. Ne jɛ in na kan ne terilen cɛji to ɲɛna dɛ. Sɔrɔsi na kan yari. Yatimɛlu jigi mɔgɔlu. K'a feere ladon yatimɛ jigi mɔgɔ. Mali faamalu alimɛ Mali na kan ye. A ye lanba jinɛ la saya bɛ kungo malo bɛ so. Ne jɛ in na kan ne terilen cɛji to ɲɛna su. Amadu Ture, nin fɔra mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la, ka dɔn k'a fɔ dosokɔni juru wɔɔrɔ in ale la, ka dɔn k'a fɔ a bɛ bamanankan kɔrɔmaw caman fɔ, ka dɔn k'a fɔ a ka nin fɔli ninnu olu la, a ko ko ale cɛw nakan ko kisi t'a ɲɛ, siran yɛrɛ fana t'a ɲɛ. Ni ye ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana in ko taabolow yɛrɛ ta ni k'u jateminɛ bi, kabini cɛmancɛ fanga in ale nana, maliden bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan, bɛɛ lajɛlen hakilina yɛrɛ fana bɛnnen don a kan ko alihamudulilayi, barisabula ko jɔnya juru dɔ b'a la ko ka tigɛ ka bɔ jamana in, ka dɔn k'a fɔ ale ye sen na ka d'a kan an ka diɲɛ an ka kɛlɛ kɛ siɲɛ kelen an k'a ban, ni a banna ko wɛrɛ foyi tɛ, ka dɔn k'a fɔ o kɔfɛ o kun kan an bɛ foli di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na. Baya den Madu Sangare, nin tun ye ale ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye, nka an ka ngolomasiri taba dɔ bɛ Katikaw fɛ, an bɛ se k'a fɔ Buguni ka den don, a tɔgɔ ye Adama Kulubali ka bɔ Kolakaw fɛ yan. Madu Sangare Baya den, a ye a makili nin don yɛrɛ fana, e ka dɔn k'a fɔ a ka nin jurusen ninnu yɛrɛ fana na, a ka nin barosen ninnu yɛrɛ fana na, ka nin bamanankan kɔrɔmaw yɛrɛ fana caman fɔ dankɔrɔba in ale ɲɛna. Nka a senfɛ a da sera, e ka dɔn k'a fɔ ngolomasiri tabaw cɛŋana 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 cɛŋanaw caman ma, e ka dɔn k'a fɔ dɔw yɛrɛ fana ye surtout dɔw yɛrɛ fana bɛ, e ka dɔn k'a fɔ dugukolo in ale sanfɛ yan, minnu yɛrɛ fana cɛsirilen don halisa fasoko in ale la. An b'a fɔ aw ma aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ foli di Madi Kama Jawara, le colonel Madi Kama Jawara, nin waati na an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Yɛlɛmanikaw olu fɛ yen nin waati na. Ngolomasiri taba dɔ fana don, an kanubaa don, an ladiyabaa don kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an ye ale sɔrɔ ni ka ale fo, an badenkɛ n'an sinjikɛ, a bɛ Kayikaw fɛ yen, ya Latif Jakite, an bɛ a sɔrɔ ni k'a fɔ Burama Ngɔmi denkɛ, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ ngolomasiri taba fana don, u ka ca. A ka dɔn k'a fɔ Mamadu Kulubali bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. An bɛ foli di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye ngolomasiri tabaw de ye. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a di an terikɛ yɛrɛ fana ma, commissariat Mamadu, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ ka an ka inspecteur duman dɔ fana bɛ an fɛ yan ko Sɛki, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'an ko ka dansɔgɔ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka taa gendarmerie kɔnɔna la, an bɛ CB ACB, an bɛ foli di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Eaux et forêts, an bɛ olu sɔrɔ ni ka olu fo, barisabula olu ni donsow de ye ɲɔgɔn cakɛ ɲɔgɔn ye, olu ni donsow de ye ɲɔgɔn baarakɛ ɲɔgɔn ye. An yɛrɛ ka donsokɔnifɔw ko ten ko ni garde forêtw sɔnna, barisa donsokɔrɔbaw olu b'a fɔ eaux et forêtw ma de ko garde forêtw, ko ni olu sɔnna ko donsoya bɛ diya. An bɛ olu fana sɔrɔ ni ka u fo. An cakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nin waati in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na karamɔgɔ Yakuba Sikasokaw olu fɛ yen nin waati in na. Karamɔgɔ Kusi ale denkɛ de ko don, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'an ni ko k'a dansɔgɔ, a y'an bonya kosɛbɛ baara in ale kɔnɔ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ta k'a di donsokɔni jɛmukɛbaa fɛn fɛn ni o bɛ Sikasokaw fɛ, karamɔgɔ Laurent Jacques Kulubali, an bɛ ale sɔrɔ ni ka ale fo nin waati in na. Yɔrɔ karamɔgɔ Kusi ale bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔw la nin waati in na. Ɔ an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ye k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Madu Sangare Baya den, a ye min fɔ ko la Adama Kulubali ale ɲɛna, an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni Ayiwa Maninka ka ko janjo n bɛna janjo dɔɔni fɔ jɔn ye. K'a kula ka yafa ma wele Adama ka bɔ Buguni. Dansɔgɔ. An bɛ sisan yɔrɔ min na lasidan de don. Ale de b'an terima kɛ sɔrɔdasiw ye. O ye tiɲɛ ye. Ala mana dugujɛ dugujɛ jɛ ale de ye marifa da dɔn mugu da dɔn. Ale ni janjo ka kan. Dansɔgɔ. K'a Kulubali. Dansɔgɔ. Turusina Bala i ni ko. Sumaworo. Faransikaw fɛ yen kɔni. Yarɔ dankɔrɔba in Madu Sangare kanubaaba don. Turusina Bala saya jo tɛ. Nkɛ mɔgɔ sɛbɛ saya sa kun tɛ yɛrɛ walahi. O t'ale kan. Cɛ in ma bɛ kan ko ko janjo filɛ jama da la. Lamini. Jama da la wula fɛ kɛlɛ a ma diya. An dɔgɔkɛ an b'a fo. Lamini ko ta kɔni ko ne ko k'a ni kɔ. Ale ma min kun yɔrɔ dɔn janjo filɛ waati. Wala bɔ jaba du tigɛ n ko marifa kɛ tɛ ka jaba du tigɛ k'a gbɛ k'a adamaden kɛ ka jaba bili jaba ji bilenni min kɛlen a ma jɛ olu tun o kɛlen alimami kun yɔrɔ waati a bɛ ɲagali famɔrɔ wele kasanaba yɔrɔnin wele samata sama du waati tɔgɔlafin ne bama mana tu du alimami samɔ Adama Kulubali ni su Binɔgɔ denkɛ ka bɔ Ɲanciro ka bɔ Bocɛrɔ kola bɔdɔ bɔ kan dɛ ko jɛlɛ dumuni jɛli dumuni ma kɔnɔ bili kisi dabɔ dɛ a kɛ wele dumuni a kan kan Mamadu i juru fɔ kan kan A diyara n ye. ka bɔdɔ jalen kan Turusina Bala Ka Masa Musa barika da kan. a diyara n ye kojugu. Ka mori soma barika da ka barika ka di ka di la ne ne ka jan ɲɔgɔn ta mɛ yala ta n bɛ worojo wele kolonɛli faama wele ka mari kama jawara e ma jan ɲɔgɔn fɔ kan mɛn Jules Bonheur. ka bɔ kingi jawara a bɔ ne kari ka dɔn ka bɔ siniman dabɔ dɔn ka bɔ jisabila kɛ dɔn ka bɔ pinɔ dɔn mamari kama jawara ale de kɛra yɛlɛmalen o sous-préfet de bi ko colonel ni su ko janjo fɔ kan Asimu n'a la jama k'a ni su min ye nɛgɛda dɔn ko nɛgɛdatigi ni su n'i y'a mɛn ko janjo don o don marifa ka ci mɔgɔ min Kabako. b'a di janjo tɛ fɔ mɔgɔ lankolon ye Turusina Bala janjo tɛ fɔ mɔgɔ lankolon ye a tɛ fɔ kodɔnbali ye a bɛ fɔ cɛw de ye cɛ minnu ye kola gɛlɛn kɛ a bɛ fɔ cɛw de ye cɛ minnu jɔra bunadamadenw ni tasuma cɛ kɔnɔ o bɛ ngolomasiri tabaa la o bɛ donsokɛ la Mamadu la faligiya mana sa nka o bɛ civil yɛrɛ fana la kɔni nin tɛ Modibo Kulubali ye wa ne de ko a ma n ko Modibo Sira Musa Kulubali ale mɔkɛ tun bɛ Bugunikaw fɛ yan o Sira Musa a ye jigiw ta ka jigiw tugu kabadu ka ya mamadu wele jinɛtigi mamadu ka furuw dilan ka fonisere tun don nka n m'a ɲɔgɔnna fonisere ye ne janjo ka dabɔ nka a bɛ mamadu karafi wele ale mɔdenkɛ ni o ye Modibo ko ye tɔrɔ malobaga ale fana ko ko ale bɛ mɔkɛ yɛrɛ fana tiɲɛ ta kɔnɔ k'a fara fonisere don siga t'a ka fonisereya la nɛgɛfin ji cɛ dumanba don marasa dɔncɛ don e voix Wuruce Dabara kan le jeune Wuruce manja ŋana ma nin kana dege ŋana ma mani fo ko wuli seli Masa Musa farafinna jamana ka ka dɔgɔ avion billet tigi nka n'ale ma remorque kolonkolon ka don jamana min na kɔnɔ an b'an ka dɔnnibaw fo Bakari Ɲɛnta k'u bɛ bolo jumɛn k'a fɔ Korowari faamaw ye k'a fɔ Mali faamaw ye ko Mali Turusina Bala i ka ci bɛ se population an e kelen tɛ dɛ diɲɛ mɔgɔ sigilen bɛ bi ka ɲɛ jɔ jimilaya fitinin na bi kɔnɔ ko ee Mali ni nka ale de y'a jira ko k'an ko an yɛrɛ ka ban faso ka fa ka tile 40 saraka bɔ don nkɔnifɔlaw ye hakilinaw farali min kɛ ɲɔgɔn kan ko ka taa tasibila belebeleba kɛ fakɛ ye o don fa Sangare bɔra k'a jira k'ale ye fa ye den ye nka ko bulonda tɛ datugu ale ɲɛna janjo fɔ kan nka a bɛ kɛ tan de nka y'aw hakili to a la nka an jɛra jafaga wele la a mana sa man di ale de bɔra k'a jira ko donsokɔni jinɛ bɛ jimala ye a ka so sama ta sama tun bɛ waati awɔ Modibo i Kulubali bawala bɔ Tilegan in na, Mansa Musa, Modibo de ko ko ne kana jɛmukan in kɛ, ko miirina min bɛ ne na, ko hakilina min bɛ ne na, ko walahala k'ale ye Kulubali si yɛrɛ yɛrɛ ye kɔni, k'ale ye Jigakɔrɔ si, k'a bɛ ɲɛnabɔ. A n'o tɛ namara faama n sira ɲɛnɛ sɔrɔ. Ko filabila yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ k'ale ni cɛ min man kan, ko janjo kana fo. Nin ye Kalaban bila ye waati ni tigɛ ninnu jan. A barika Kalabankaw ka dɔnni, Kalabankaw ka sukɛ. Ju dɔ la. A barika. Saya wula numu kuma to la k'i yala ne fa k'i sira la kun kuma la kɔrɔ numuri. N'o tɛ Modibo, ne nin tun ye Sira Musa ye sisan. E ma janjo fanga ma da. Ka caman tun t'a la. I ka kanu na. A tun b'a fɔ ko e ko taa so, k'a ɲɛnabɔra ka ban. A tun b'a fɔ ko taa karisa fɛ yen, walima sisan hɔn taa. An bɛ da ko fɔ kelen kelen. Kaba ɲini kɛra kɔn wele. Janjo fɔ kan. Ka Soba Sangare wele. Ka Bolokɔrɔ Siri wele. Janjo fɔ kan. Ka Burama Siribiri wele. Ka Boninka Yasalifu wele fa Bimaniya la. André den trop. Ka Karimu wele, Karimu Jakite. Masabilakaw ka dankɛ kɔnɔ. Wa cɛ in ma ye a mana da a ma fɔlɔ. Wa ni tun ye Madu Sangare ka marasa ye Jigakɔrɔ siw olu nɔfɛ bi tilegan in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Adama Kulubali ka bɔ Kolakaw fɛ yan, ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Kati ma, ni Ngolomasiri taba don. K'a dɔn k'a fɔ a ye Bayaden Madu Sangare dɔn, a fɛ a somɔgɔ ye, a y'a dɔn, k'a dɔn k'a fɔ jɛkuma ɲɔgɔn ye, a tun y'a kanu. Ɔ kanu in yɛrɛ fana kɔnɔ, Madu Sangare a ye hakilinaw ta nin studio in senfɛ, a ye nin kɛ ni ka dankɔrɔba in sɛnsɛn. Nka dankɔrɔba in sɛnsɛnni dɔrɔn, a ma dan o ma, a ye kola dankɔrɔbaw caman, k'a dɔn k'a fɔ a y'olu fɔ, k'a dɔn k'a fɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bujɛ Kulubaliw, ka se Bocɛw ma, ka taa se Ɲancɛw olu ma. A ye ma caman fɔ, k'a dɔn k'a fɔ nin morceau in ale la. K'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di Jigakɔrɔ siw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na. Danfinkɔrɔ tigilamaw, musokɔrɔ tigilamaw, an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma. Jigakɔrɔ siw bɛ jamana in fan o fan fɛ, an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma. Ka bɔ yan fɔ Laginɛ Kulubalidugu, an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma, k'u ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ foli di Turusina Bala ale ma. Ɔ a barika, a diyara n ye kosɛbɛ, k'a ni ce. Ɔ a ko ten ko Madu Sangare, pour le mémoire de Madu Sangare, ko sisan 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 k'a bɛ ko nin dɔ kɛ. A barika, an bɛ Alasani Dunbiya, an b'a fo. Kɔɲɔ cɛ kɔni yarɔ, alamisa don, o y'ale ka muso filanan ka yira. Kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, halisa aw sɔgɔlen don aw ka radio mandi ye ale la, radio Arc-en-Ciel. An ka jɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe, an ka cɛkɔrɔba in. A ye duman kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana, a kɛra a mɛnna, a ye armée Mali waleɲuman dɔn, a ye min fɔ armée Mali ma, an ka jɛ ni k'aw lamɛn. Saya na kɛ K'ale mana bɔ, masaya bɛ kɛ. Eh oui, Mongolomba. Ni kali ɲɛba. Amadu Ture Yɔrɔ Sidibe n'a ye nin yɔrɔnin nin fɔ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ namara faama hakiliw cari kosɛbɛ, a bɛ miiriw janya ka da kan kokɛɲɔgɔnw jɛkomaɲɔgɔnw caman k'a dɔn k'a fɔ minnu tun ye ngolomasiri tabaa ninnu ye, minnu tora janfaw la, k'a dɔn k'a fɔ n'an ko janfaw la, an k'a fɔ siɲɛ kelen minnu y'u ni di faso Maliba in ma ni u tununna, Kalilu Sɛnpara bɛ a la, Caporal Meri Tarawele bɛ a la, Amadu Ture funankɛnin caman tununna, caman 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 tununna, minnu ye maaw dɛmɛ kosɛbɛ, minnu ye hakilina ɲumanw yɛrɛ fana ta, bari sabula hakilina ɲuman tali tɛ dɔwɛrɛ ye ka dusukun jɛya k'a fɔ ko ko n bɛ faso min kɔnɔ ko n ka hakili to faso in ale la. An bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ u ye ko Ala k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya. Amadu Ture n bɛna Bugunikaw hakili jigin cɛba dɔ la, an ka commandant de zone dɔ tun bɛ an fɛ Buguni yan, Kolaka tun don ko Dirisa Kɔlɔn. Dirisa Kɔlɔn k'a dɔn k'a fɔ a ye baaraw kɛ faso in yɔrɔ caman caman, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faragarankaw fɛ yen, a tun bɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ ka se Mali in dugu caman ma. O Dirisa Kɔlɔn, Seguba Tarawele fana delila ka janjo duman dɔ fana fɔ a kun, ngolomasiri tabaa tun don. Dirisa Kɔlɔn min tun cɛsirilen don cɛbɛn ani kelenya, k'a dɔn k'a fɔ sabatili la, a taara anw ka jamana in yɔrɔ o yɔrɔ, a bɔra yen ni cɛbɛn ni kelenya de ye, cɛbɛn ni kelenya, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye o dugudenw kala ɲɔgɔn na ka hakilina ɲuman di dugudenw ma, hali ni a y'a sɔrɔ bɛn tun tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ tun bɛ bɛn na dugu kɔnɔ kosɛbɛ. A tun tɛ marifa ta, a tun tɛ muru ta, a tun tɛ bese ta, a tun tɛ maa datugu kaso la. Segin ka kuma, Dirisa Kɔlɔn min tun bɛ o kɛ, o tununna anw na. Ni o ɲɔgɔnnaw tun cayara, k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ bi, n m'a fɔ kɛlɛ tun bɛ ban, kɛlɛ tun tɛ ban pepewu, ɔ nka kɛlɛw caman tun bɛ kɛ a la. Seguba Tarawele a ye min fɔ Dirisa Kɔlɔn ye, an ka dɔɔnin lamɛn a la, barisabula waati tɔ man ca tuguni. Aw ni ko, aw dansɔgɔ, Mande ni Wasolo donso. Ni ninnu bɛ don mɔgɔ man ca wa n'aw ma sabali n b'aw tɔmɔ kelen kelen. Dugu fana i sigi dɔɔnin na kana pressé kana sa sa cɛ n b'i wuli. Ni la kɛra mɔgɔ ye wele ta sabali sa. Maduba i ɲɛ nin fɔ fana mɔgɔ fa kura tɛ tɛ nin jama kun ni caman tɛ se ko la ni ye ninnu bɛ dɔn o kosɔn ne bɛ yɛlɛ nka n'i ye nkɔni fɔ mɔgɔ ye ka a bɛ fɔ jɔn ye. An ye mɔgɔ in la dɛ. Amadu Ture dɔnni kɛlen bɛ ka dugu o dugu labɔ Amadu Ture nka n ye mɔgɔw la mɔgɔ sabu ɲuman caman bɛ dugu o dugu la i b'a ye o dugudenw bɛ kɛ misaliw ye diɲɛ yɔrɔ caman. Nkɔni bɛ fɔ Bamakɔ. Nkɔni ti tiɲɛ. Nkɔni fɔra ne bolo Faransi siɲɛ saba. Modibo Kulubali, ni nin t'i fa ye, nin y'i mɔkɛ ye, Dirisa Kɔlɔn kɔnɔ. Bruxelles siɲɛ saba, nkɔni ma tiɲɛ. Ka nkɔni fɔ Hollande. Janto fɔra a kun yɔrɔ caman. N'i ye nin ko dugukolo Ka sababu kɛ a ka fɛn min, a ka mɔgɔlandiya, a n'a ka hakili ɲumatigi y'a kɔnɔ. An bɛ dugawu kɛ jamana in ye. Ne ma mɔgɔw ye sa. Ala ka basigi na jamana in kɔnɔ. Sɛbɛn ni kanbɛn, Ala ka na jamana in Ne kɔnɔ. Bugunikaw ɲɛnajɛ ne Bugunikaw. Sigikafɔ, Ala ka na jamana in kɔnɔ. Kɔnɔ. Amadu Ture, balawu jugu minnu kɛ bɛ ni ka an lamini bi jamana in kɔnɔ, an bɛ Ala subahana deli, Ala ka jisuma k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen fura ye. Mɔgɔ in bɔ sa. Bari E ma ye, Jawo ye Kulubali, Faransikaw fɛ yen, ale ye jamu tun b'an da sisan, a tun tɛ yan, nka sisan nalen filɛ baro kɔnɔ nin ye kɔnɛ. Karamɔgɔ Jawo ye, n b'i fo. Kana taa da i jansa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n bolo yan kɔnɛ. N y'a bila n'i tun ma na bi, n tun t'a k'a la, nkɛ a y'a den Madu Sangare bolo kɔnɔ. An ye mɔgɔ in la, mɔgɔ si tɛ mɔgɔ bonya tuguni, bɛɛ b'i yɛrɛ kun bonya. E k'aw den woloɲɔgɔnw lajɛ, aw faw tile la ni didi kɛ. Nin waati Buguni tun ka di kosɛbɛ. Modibo, n bɛ hakili jigin, e hakili bɛ Kubali tɔn na wa? N tɛ mɔgɔ wɛrɛ si den. O tun ye dɔnnibaw faralen ɲɔgɔn kan, dɔnnibaa kɛrɛkɛrɛw, n'u tun jɛnna k'u hakili da ko min kan, n'u tun jɛnna k'u sɛbɛ da fɛn min kan, walayi Ala subahana tun bɛ sɔn a ma. Farabani Kibabalo tun bɛ yan, nkɛ Farabani Kibabalo kɔni tɛ, Semana Yaku tun bɛ yan, o tun ka ca kojugu. Nka janjo in lankaliba min bɛ yen bi, o dan ye karamɔgɔ Umaru D Sise ye. Dramani dɔ b'an kɔni kana i ka na arajo kafo kan na ye kɔni, kalandenw karamɔgɔ. Samara o sababu man dɔgɔ dɛ. Cɛw tununna, cɛw ma ban. Sababu dun man dɔgɔ. Ko dilannaw tununna, nka ko dilannaw ma ban dugukolo in kan. Hali n'i ye jinɛ b'u ɲɛ ka taama ka Zanburula, Maduba bɛ Zanburula. U bɛ siran. Aa, kabako. O tɛ ko dogolen. Ko caman kɛra Maduba ɲɛna, Maduba yɛrɛ fana ye ko caman kɛ kɔni. Donso don tatugunso la. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Sababu dɔ ye. An bɛ taa ɲɛnunkaw fɛ yen bi, ɲɛnunkaw ka banamini kalaman bɛ yen, ɲɛnunkaw ka masajan kɔni, ladakɔrɔ ɲɛmaaba kɔni, an b'a fɔ ko ne ko k'a ni ko. Ne kana Bugunikaw fɛ yan bi, ka Bɔlɔkɔrɔ Sedu fo, Keriba Sedu, Bajinɛbaden kɔni. Ne ka taa Duguninakaw fɛ yen, ka cɛkɔrɔba Jara Tufili denkɛ, an b'a fo, Alasani Dunbiya, fakoli kuma ni fakoli daba, k'a fana fo yen kɔni, kɔɲɔ cɛ. Nin tɔgɔ ta koba ye. Kabako. Fakoli Jumajankoli. Nin ma kɛ ne la Semana. A ma kɛ na Sido. A ma kɛ ne la Ɲarakɔ. Wa a ma kɛ ne la Farajɛlen. A ma kɛ ne la ko la. Buguni tɔgɔ ka bon nin mɔ can sabali. An bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma, k'a dɔn k'a fɔ an bɛ jɛmukan ale kuncɛ bi tilegan in na. Ɔ, jɛmukan kuncɛli kɔnɔ, an b'a munumunu ka taa Faransikaw fɛ yen. N ka kɔntɔrɔnba tigi Danan Jɔtɛ ni Danan Birisa tigi Jawe Kulubali, n bɛ nin da n'a ka tɔnnadenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Jacques Boyer, Baba 45, Basiru Moji, Waramasa, Baba Sakire Kulubali, Adi Sibi Tarawele, Lagare kɔni, Ali Boli Tarawele, Espagne mugu jara kan bɔtɔ. Masa Musa, an bɛ di kow bɛɛ bolo jumɛn ma? An bɛ nin kɛ ka jɛmukan kuncɛ bi tilegan in na. Jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o tali san 64 naaninan, o nisɔndiya hukumu kɔnɔnaw la, bi tilegan in na, nin de tun ye Bakari Sangare Namara Faama ne seko ni damayira. Hakilina fitinin min tun bɛ n na, kumakan fitinin min tun bɛ n da ka ɲɛsin jamana in kɔnɔden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, e kɛra ngolomasiri tabaa ye, e kɛra dɔnnikɛla ye, kɔntɔrɔn Jawe, nin tun y'o hakilina fitinin ye bi tilegan in na. Kayi tanu i ka hakilina ɲuman la kɔni. Firatigi man ca, fira dumantigiw, bi tilegan in na, nin y'aw ta ye, kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna kɔntɔrɔnba tigiw kɔni, kɔntɔrɔnfin tigilama ni kɔntɔrɔnwulen tigilamaw kɔni, Musa la Jawe tɔgɔ ma. Ne mankan mankan kan bɔtɔ. Ne kɔntɔrɔntigiw fara bi tilegan in na, a bɛ hakili jigin funankɛnin dɔ la Bugunikaw fɛ yan. Kɔntɔrɔn filiyatɔ bɛ min fɛ kɔni, min b'a cɛ sɛbɛ tɔn na kɔni, ee kabako, kɛkɔrɔ Yaku denkɛ Bugulanci Samake. Ne wolo Buguni, n ba diɲɛ le tamba. A bɛ hakili jigin laginɛkaw ka bali la den kelen ta subaga laginɛkaw ka koma kɔni ntankolon ka daga tigi kɔni kɔntɔrɔn jinɛ bɔlen bɛ min ɲɛ numakan dumiya kɔni cɛw man ca. Yɔrɔ ne bɛ hakili jigin Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba la bɛɛ gosi Nɛgɛba Amadu Ture kɔntɔrɔn dɔ b'ale bolo kɔntɔrɔn in tɛ kɔrɔbɔ a taara kunsala jawo fɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni a ka donso bisi ye kɔntɔrɔn ye bolimankɔrɔ kɔntɔrɔn ye danan jɔtɛ ni dananbirisa kɔni caman b'a fɔ k'a b'a bolo a t'a bolo dɛ a bɛ minnu kun n'u y'u ban jɛnɛya ma k'u ban mɔgɔ ma fɔ ma k'u ban ɲɛngoya ma ka sɔn sɛbɛ dɔ ma kɔni ka dusukun ɲuman dɔ ta kɔni ne ma fili ma ɲinɛ Modibo Kulubali kɔntɔrɔn fana b'e kun fura duman tigi kow bɛ den Siga tɛ kuma in na kɛ karamɔgɔ Jawoyi ye saya tɛ mɔgɔ to k'i bɔra makan saya tɛ mɔgɔ to k'i dusukun ka ɲi saya tɛ mɔgɔ to k'i ye fonisere ye saya tɛ mɔgɔ to k'i ye dɔnnibaaba ye saya tɛ mɔgɔ to k'i bɛ baara min na k'i bɛ s'a la kɔni n'o tɛ saya tun kan ka pan baya den Madu Sangare kunna kɔni Jawoyi kabini Madu Sangare tununna namara faama ne kɔnɔna gannen don ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na ne t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na don caman n'a tun kalayara namara faama bolo i n'a fɔ n b'a kɔnɔ cogo min na bi ni ne tun ye Madu Sangare wele a tun bɛ da kabini kunasini ko n bɛ ka dankɔrɔba in ka telefɔni nimoro bɔ k'a da n ka écran kan n ko n b'a wele ni hakili sera a ma k'a tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni ɲɛji bɛna Bakari Sangare namara faama dusukun na jɔn bɛna kɛ jigi tabaa ye ne cɛ tununna na Modibo Kulubali ne cɛ tununna na diɲɛ ye waati ye Madu Sangare min miirila jamana in na kɔni faso Maliba in min n'a miirila anw ka ngolomasiri tabaw la kosɛbɛ o baya den Madu Sangare a barika o tununna anw na anw t'a ye tuguni Jawoyi Kulubali Tumani k'i dogo waati tumani ni dogo ma ne miirila don dɔ la diɲɛnatigɛ ko ninnu na ne miirila ni saya gɛlɛn ninnu na ko bɛɛ lajɛlen bɛ goya namara faama ye a y'a den Madu Sangare a barika kanu na ne ye Sedu de su bɛ fɛ ka levier fo ye kɔni Salifu Togola tɔgɔ ma yarɔ Salifu Togola ale yɛrɛ fana somayɛlɛmani bi y'o san 2 ye Modibo ne b'a la ka timinangoya Jawoyi Kulubali namara faama b'a la ka timinangoya Da kara t'i la nere t'i la a fɔra ko n'i ye ɲumanya kɛ k'i bɛ arijinɛ sɔrɔ ni o ye cɛ baya de e ta ye arijinɛ ye a fɔra ko n'i kɛra dusukun ɲumantigi ye ko n'i sara k'i bɛ arijinɛ sɔrɔ n'o ye cɛ baya de e ta ye arijinɛ ye I kɛwale bɛ dugukolo in kɔ kan yan a tɛ tunun walahala saya ser'i la nka saya ma s'i tɔgɔ la saya ser'i la nka saya ma s'i kɛwale la bilahala ne wale jɛbɛ madiya le ta ye ko la Adama Kulubali kɔnɔni k'i fo la jinɛ maga maga ka mara Modibo bi tile kɛ na jɔn bɛna baya den ɲɔgɔn bɔ ne bolo dɛ se tɛ jɔn ye ni Ala tɛ dɛ. Jawe bi tile kɛ najɔ minabaya den ɲɔgɔn bɔ ne bolo dɛ. Ale de tun bɛ sigi ko namara faama e man kan ka sɛgɛn, e man kan ka ɲani. E m'a ye ko kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen tununna, Toba Sedu tɛ so tuguni. O kɛwale in yɛrɛ fana bɛ dugukolo in kɔ kan yan. O ni cɛ o cɛ fana jɛnna banikɔnɔ cɛ jamana in kan yan ko Bakari Sangare namara faama ko ne bɔra a kalama, maa si kelen t'a la ko min ko k'ale fana tigɛra Toba Sedu la. Ale tun ye hinɛ masa ye fo ni seere fana tun don. An tɛ mili mankan mankan kan mɔtɔ. Moribo ne kɔnɔna banna ne kɔnɔna fɛn. Hakili sigi yɛrɛ tɛ ne ta ye bilen yɛrɛ. Walahi ala. An ka baro in bila yan bani. Amadu Ture an ka bi baro in sonsori ni yɔrɔ in na. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o ye kanuba ni lajɛta ba bɛɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta. An bɛ fasoden kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'o fo. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta bi tilegan in na. Ka da an ka sangi kolonɛli ma. Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw kɔnɛ. Ngolomasiri tabaa fɛn o fɛn n'olu bɛ yen. Ka foli di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ni k'an ka donsow fo sɛgɛbali ɲinɛbaliw. K'an ka somaw fo sɛgɛbali ɲinɛbaliw ka domaw fo ka wayinbaw fo ni ka jinɛtigiw fo. Amadu Ture ni k'an dɛmɛbaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na Modibo Kulubali. Jamana nin den minnu sigilen bɛ jamana in kɔ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma ni ka dugawu kɛ jamana in ye 22 septembre caman caman Ala k'o jira ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na sabula jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya tali a san i t'a dɔn ko a bɛ fêter fo n'i jiginna i ka dɔn k'a fɔ an ka togodala duguw la maa maa b'a la bi ka i ka dɔn k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya in a fêter i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman bi an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'Ala ka 22 septembre caman jira ne n'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kuma la gasi tɛ ban aa ji jiginra namara faama ka koro la walahi Ala aw kan bɛn aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye nin ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye kun ye. Dan bɛ siri dankun na ale tɛ sigi bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni banikɔnɔ cɛ fulakɛ faama Bakari Sangare namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Bangaɲi wala dankun.